ne la majɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mifa Production sanfɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na avril kalo tile 29 ka taa bila mai kalo tile 5 la dolo jate la funteni kalo filanan tile 8 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila funteni kalo filanan tile 14 na doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na o de zuhurati dolo ale de nɔrɔ barikalen don ni an b'a wele ko sigilolo ale de nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na n'o ye funteni kalo filanan mɔgɔw ka dolo ye o b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan ninnu jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ lamandi ye karisa mɔgɔ min don a ka ko ka di mɔgɔw ye olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka sɛgɛnw olu bɛna kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye aw bɛna wulikajɔ caman kɛ ka se ka fɛɛrɛ caman tigɛ ɲinifɛn nɔfɛ cogoya min na i bɛna ye gɛlɛya bɛ se ka na don olu la sumaya walew bɛ se ka na don olu la aw bɛ se ka aw jigi da olu jaabiw kan ka bɛn ni dɔgɔkun wɛrɛ nataw ye kamasɔrɔ kalo bɛna tile 1 de k'aw ka so kɔnɔ ni o ye dimanche don ye dimanche don kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw fɛ yen nɔ ni o bɛ bɛn mai kalo tile 5 yɛrɛ fana ma donc o b'a yira k'a fɔ aw ka sɛgɛnw tɛna kɛ fu ye aw bɛ se ka aw jigi da aw ka tɔnɔw kan don nataw kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don minnu ye ɲininikɛla ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na i n'a fɔ sanu ɲinilaw minnu bɛ sanu ɲini baaraw kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu bɛ se ka u yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ kasaraw bɛ se ka ɲɛsin olu ma ni wagati in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sabatilen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kibaruya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma aw bɛna fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ i bɛna ye o fɛɛrɛ ninnu tɛna sira sɔrɔ gɛlɛya bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw bɛ se aw ka waleya ɲumanw aw ka nafa sɔrɔ siraw aw ka olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ aw bɛna ko daminɛ cogoya min na aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na gɛlɛya bɛ don a la a tɛna kɛ aw sago ye aw ka baara ɲuman aw k'olu bila ka don nataw kɔnɔ kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka se ka aw janto aw ka kɛnɛyaw olu kɛ cogoya la n'o tɛ ko fitinin i b'a ye a bɛ taa ka aw bolo da ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badou denw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye layiduka minnu kun taara aw ye don tɛmɛnenw na ni olu kun dɛsɛlen don ka bɔ a sira fɛ ni aw ye wulikajɔw kɛ a ka ca la aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o wulikajɔ ninnu na a bɛna ye mɔgɔw kun dalen don aw kan fana nka jama minnu kun dalen don aw kan jama ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka wasaw k'olu lase aw ma jama lajɛyɔrɔw olu ka di aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sugu kɔnɔnaw fo ka taa se jama bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ minnu na aw bɛ se ka wasaw ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ o yɔrɔ nasugu ninnu na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa mɔgɔ minnu ye jamala baarakɛlaw ye ni mɔgɔ kofɔlenw na olu na se ka tare caman fɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ jan caman dalen don aw ye min bɛ tali kɛ janfaw kan janfa walew olu bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ɲumankɛtɔla o bɛna se ka kɛ dekun ye ka se aw ma wa a kana fɔ ko a b'a ɲini bɛɛ ka don aw ɲɛna sira fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la wasa minnu ni aw b'a ɲini na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ a ka se ka jateminɛw kɛ aw ni mɔgɔ bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka jateminɛw caman kɛ n'o tɛ aw bɛ se ka taa aw yɛrɛ kunkolo di a cibaga ma kamasɔrɔ aw ka ko olu lagosilen don mɔgɔw fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sabati i n'a fɔ aw b'a laɲinina cogoya min na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw
aw ka jateminɛw k'olu fanga bonya kosɛbɛ kosɛbɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka mɛn juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion den ɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dusukasi walew olu kundalen don aw kan kunnafoniya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka wulikajɔw olu caman aw ka se ka jateminɛw caman kɛ kamasɔrɔ aw mana ko de daminɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dekun bɛ se ka don o la aw tɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kamasɔrɔ aw b'a fɛ ka waleya ta cogoya min na fana i bɛna ye gɛlɛya bɛ se ka na don aw ka waleyaw kɔnɔna na aw ka hakilinaw olu bɛ se ka kɛ lagosi olu bɛ se ka lagosi caman lase aw yɛrɛ ma aw ka se aw ka ko kɛcogo la ka se ka kɛ jateminɛnikɛla ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka ko nafamaw k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ jigiya siraw olu ma barika ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bɛnkan kuma tun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan kuma ninnu bɛ se ka waleya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma i bɛna ye jigitugu walew olu kuma de bɛna na fɔ aw ye ale ni jigiya siraw olu ko de bɛna na fɔ aw ye nka a jigitugu walew aw tɛna na se ka olu ye o b'a yira k'a fɔ kumakan duman caman bɛna ɲɛfɔ aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka fɛn min bɛ tali kɛ sɔrɔ yɛrɛ sira kan i bɛna ye sɔrɔ kumaw olu de bɛna na fɔ aw ye nka a ka gɛlɛn aw bɛ sɔrɔ ɲinina cogoya min na sɔrɔ ka don i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a laɲinina cogoya min na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nka aw ka hakili to aw yɛrɛ bolola nafolo la fana aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛrɛkɛli walew k'olu don aw ka kow la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawla kalo fɔlɔ denw balanso ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ kasaraw olu bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ kuran na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ko hakili to u yɛrɛ la kamasɔrɔ kuran ka kasara ninnu bɛ se k'a sɔrɔ fo ka taa se accident yɛrɛ fana ma olu bɛ se k'a sɔrɔ n'o ye sirabakan kasara ye o b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu u ka se ka minnu bɛ boli sirabaw kan u ka se ka u ka ko kɛcogoya dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ n'u bɛ se yɛrɛ u ka bɔli sumaya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ u bɛ se ka degun sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma basigibaliya bɛ olu ka sira kan kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa u kɔni ka ko ka di mɔgɔw ye i bɛna ye mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na o mɔgɔ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sira jɛlenw fana yira u la sira min bɛ se ka kɛ sababu ye n'u bɛ taa bɔ u ka kunkɔrɔtaw kan ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la olu kan ka basigi de kɛ u tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛmabaliyaw olu bɛ aw ka kow la kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw bɛ baara mun na aw ka se k'a ta ni aw bɛna dɔgɔkun o b'a yira k'a fɔ aw bɛ baara min na aw bɛ se ka dɔ fara aw ka cɛsiriw kan walasa aw ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati walasa yɛlɛma dɔw bɛ se ka na don aw ka ko la kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw y'aw ka kow bila mɔgɔw ma i bɛna ye k'a fɔ lagosi bɛ se ka na don aw ka ko la aw yɛrɛ de kan ka aw cɛsiri ka se ka sabara don aw sen na ka wuli ka jɔ aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ a ka ca la yɛlɛma dɔw bɛna se ka na don aw ka ko la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye dɔgɔkun bɛna daminɛ sumaya la aw fɛ farigan walew olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw ka ko caman de lasumaya olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka birisa ɲagami don aw ka ko la nka ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw bɛ se k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka olu kɛ wuli ka jɔ o la i bɛna ye dɔgɔkun bɛ tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na
fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma gɛlɛyaw olu bɛ aw ka sira kan aw ka hakili to aw bolofɛnw na bolofɛn yɛrɛkɛw fo ka taa se bolofɛn tunu olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na kibaruya siraw olu ma jɛ ni aw bɛ se aw kana mɔgɔ ka fɛn singa o bɛ se ka kɛ sababu ye ka maloya ale ni dusukasi k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa bɔta o de ka ca ka tɛmɛ donta kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw Capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka sɛgɛnw olu tɛna na kɛ fu ye kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni jija ni cɛsiri minnu ye aw bɛna aw ka jaabiw k'olu sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na i bɛna ye kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ tɛnɛndon n'o bɛ bɛn avril kalo tile 9 ma ale ni taratadenw avril kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ tɛnɛndon n'o bɛ bɛn avril kalo tile 29 ma ale ni taratadenw avril kalo tile 30 o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛw olu barikalen don aw bolo ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛna ɲinifɛn fɛn fɛn kɛ aw kana se ka saliya ni aw ye aw ka ɲinifɛnw bila ka dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati walima dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati i bɛna ye aw bɛ taa fɔ aw jigi kɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ cogoya min na a y'a daminɛ ni cɛsiri ye aw ka ɲinifɛnw aw bɛna olu sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa bonyaw ale ni kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinnen don aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw de ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 20 na ka n'a bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ka ko la nka bɔtaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan aw ka ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛnw ye ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ mercredi don kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ n'o bɛ bɛn mai kalo tile fɔlɔ ma ale ni jeudi don kalo bɛ aw ka so kɔnɔ n'o bɛna bɛn mai kalo tile 2 ma o de bɛ aw ka yɛlɛmaw ale aw ka wasaw k'olu kofɔ o b'a yira k'a fɔ aw bɛna bolo don ko o ko la aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw fɛ layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka wuli ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la jaabi min bɛ kɛ sababu ye ka se ka dususumaw k'olu lase aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fo nɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ka siraw kan kamasɔrɔ jigitugu kumaw olu caman bɛna ɲɛfɔ aw ye wa o jigitugu kuma ninnu aw bɛ se ka aw jigi da olu jaabiw kan ka bɛn ni don nataw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni mɔgɔ kofɔlen minnu ka baara ye feere ale ni dumuni tobi donc a mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ se ka u hakili to u yɛrɛ la namaratɔw ale ni fɛlɛmɔgɔw olu kun ɲɛsinnen don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma o de la ni fɛn min sodala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la o bɛna fɛn o fɛn de kɛ aw ka se ka jateminɛw fana caman kɛ kamasɔrɔ mɔgɔw kun dalen don aw kan mɔgɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka binganni walew k'olu ta ka aw sɛgɛrɛ kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ juma don ni o bɛ bɛn mai kalo tile 3 ma ale ni samedi don min bɛ bɛn mai kalo tile 4 ma o de bɛ aw ka wasaw ale ni aw ka ɲinifɛnw sɔrɔli ko fɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la aw mɔgɔ minnu b'an lajɛla Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni ne bɛ aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na avril kalo tile 29 ka taa se kari don ma mai kalo tile 5 o wagati kibaruya de tun na laseli filɛ nin ye aw ma ni aw mɔgɔ minnu mago b'a la ka se k'aw ka kibaruya dɔ don olu sira kan aw bɛ se ka an wele an bɛ a lajɛ i bangena k'a sɔrɔ dolo kun sigi cogo min na ka ɲɛsin i ma o de b'i ka ko bɛɛ lajɛlen fɔ i kan ka baara nasugu min kɛ i kan ka bana minnu bɛna na i sɛgɛn fo ka taa se i ka yiriw ma n'aw mago b'o la a bɛ se k'an wele whatsapp numéro ye 73 35 28 89 minnu bɛ kɔ kan olu bɛ se ka pilisi kɛ ka 223 kɛ ka sɔrɔ ka 73 35 28 89 ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la
an b'a fo la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa Ala ka jamana in diya